bamanji ti ba ka bamanja walema l'armée mali dunta suna bokasiri ka don wati kile fila in na maa min vara bamanji la ka ca cɛ 50 ani kɔ ye a bɛrɛta u dun b'u sɛbɛ kɔrɔsɔn bokasiri k'a dɔn u jaba la u caman den cira ni ka dakolondi k'a filenkolondi jamana kɔrɔyanfan fɛ ani jamana camancɛ la bokasiri k'a dɔn cɛ ɲɛnama bamanji o min fana minɛna dandow la mali a bɛ jɛkulu min kɔnɔ AES bokasiri k'a dɔn tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn min ɲɛ sangaw fɛ yen bamanjɛ kɛwale jango bolofara min n'o ye gati ye olu kɔni u ka munumunu sa olu barika bonyanen don nka u na waati jankɛ sa sabula cɛ 20 u la o de dajira sɔgɔmada kelen bokasiri tɔw ye kusukusu kɛ ka taa k'u bolola marifa ani fɛn tɔw to u y'olu bɛlɛ ka to olu fana ɲɛnama minɛ bokasiri k'a dɔn tuma min n'u bɛ t'o minɛ dama min burunen kun do sira la bokasiri o ma fara maa fa ale ka kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra sayi a n'a lamini sibiri don décembre kalo tile 28 bokasiri k'a dɔn ayiwa min ye bamanji kɛwale ye u bɛ motow la u caman den bokasiri u y'a ɲini de k'u bɛna bi armée kan a ma ja dɛ bokasiri yan ka di yen n'u ye tawuluw la bokasiri cɛ min fana binna ye dandow la c'est min ye chef d'état-major général ye u ye communiqué kɛ kɛlɛ in senfɛ an ka sɔrɔdasi kelen o ni tora la ala k'a hinɛ maa 5 jogina civil 2 ani sɔrɔdasi 3 olu jogina bokasiri ngalondaw ka kɛlɛ la o chef d'état-major général nka o de senfɛ cɛ 21 bamanji la o ni kɛnɛ karabara u bolola marifa ani minɛn min b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen minɛ bokasiri i k'a dɔn ninnu labɛnnen kun don cogo min mitrailleuse u ko marifa min ma mitrailleuse lourde engin explosif improvisé bokasiri ka taa se i k'a dɔn minɛn misɛnnin caman ma o minɛna bokasiri tɔ minnu gisira o y'olu fana nɔbɔ a n'u dɛmɛbaw i k'a dɔn dugu ni dugu bokasiri k'olu bɛɛ lajɛlen sɛkili tɔtɔ sɛbɛnnikɛla ko san min ye ayiwa u jabalaba dɔ tun bɛ yen u dugɔrɔba dɔ tun bɛ yen kungokolo dɔ bɛ yen u k'a ma ko miɲani kungokolo jiri ka ca yen bokasiri k'a dɔn sɔrɔdasiw taara bɔ min kan i y'o dɔn wa roquette munition 7,62 12,7 ani chargeur 17 an y'o minɛ bokasiri ka kɔn fana ɲɛ i k'a dɔn ayiwa min ye marifa girinmanbaw ye u tun b'ara k'o de kɛ lamini min n'o ye makun ani daga olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Bajangara mara ye bokasiri k'a dɔn ayiwa ta tugura olu la cɛ min zara ye a ka ca maa 30 ye décembre kalo tile 27 17 an y'o fa bokasiri min ye oro fero ye o lamini na ni bɛɛ lajɛlen bɛ Bajangara fa fɛ kunnafoni bokasiri fo ka taa b'u olu fana jabala kan u ka marifa ani minɛn k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Douazan bokasiri k'a dɔn bolofara dɔ tun bɛ yen olu fana tun bɛ wuli ka jɔ la sisan kɔni an y'a di sanfɛmaw pankurutigiw yɛrɛ la sanfɛ bokasiri i k'a dɔn ka to olu fana sikɛnɛden walo min ye ka nugu ni biɲɛ k'a bɛ ɲagami ɲɔgɔn na bokasiri k'a dɔn ka kasoladen caman minɛ kasoladenw minɛni dɛ bokasiri o bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni caman sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Gundam ani Ɲafunge Tumutu mara la bokasiri k'a dɔn bamanji dɔw u labɛnnen essence bidɔn caman de b'u kun bokasiri fura marifa u kɛlen bɛ ka mobili sɛbɛkɔrɔfa ani moto pièce u ka moto mana tiɲɛ pièce de rechange u caman de an y'o minɛ ma o ma fana tun b'o kɔnfa la k'a bɛɛ lajɛlen fa sɛbɛnnikɛla ko dama ko ma koyi décembre kalo in kɔni bokasiri n'u ma ban u silama tunu caman kɔni kɛra lere bokasiri k'a dɔn wulikajɔ kɛra min kɔni ye wulikajɔ ye sɔrɔdasi dɔw fana nana wuli ka t'u bolomada bamanjuw kan u bɛ motow kan ani mobili kɔnɔ bokasiri k'a dɔn k'olu si den ban u bololamina bɛɛ lajɛlen minɛ bokasiri k'a dɔn bamanjɛ kɛwale a bɛ dabila jɛrɛjɛkulu min n'o ye AES ye an ko a dalen d'u la fo k'a fɔ k'a to ten bokasiri i k'a dɔn kadiba u na ɲɛnafin sabula min ye Musa Hima Jalo i k'a dɔn ŋanabado ale yɛrɛ kɔni i k'a dɔn a ye kojugu min ani faali min da hadamaden kan bokasiri i k'a dɔn diɲɛna kɔni ale ta banna ani ala sɔrɔ a ɲɛ
Bakasiri sɛbɛnnikɛla ko bangali wale bingani wale caman kɛra nin de kun y'a jubaju ye Bakasiri k'i k'a dɔn a danb'a yɛrɛ la i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ Amadu Kufa Bakasiri k'i ni Amadu Kufa bɔra dɔrɔn maa min bɛ da Amadu Kufa kan o y'ale de ye Amadu Kufa ka bara droit Bakasiri k'i k'a dɔn kunnafoni i y'a dɔn minɛn dɔ bɛ an ka mɔɔw bolo Bakasiri k'i o b'i suma i tɔgɔ ni jamu hali i bara ka fɛn min dun a b'a bɛɛ ye Bakasiri kunnafoni u nana o de gɛnzɛ ka n'a dɔn k'a fɔ kamalen min ye ayiwa Musa Hima Jalo ye Bakasiri k'i k'a dɔn a labɛnnen bɛ ani i k'a dɔn a jɛɲɛw a furumuso tun bara k'a kɔnɔ buguso dɔ kɔnɔ a kun kan ka taa n y'a dɔn a n'a kɛ a kun bɛ ni lafiya ye ka kala filɛ bani maa kunta e bɛ bɔ i bɛna diinɛ dɔ maaw kunkolo la hali wɛrɛ bɛ ye la tugun muso labɛnnen bɛ wusulan zuma Bakasiri k'i k'a dɔn kuma min na kana yɛlɛ na sa wusulan zuma e kun y'o tasuma mɛnɛ ka don wusula bɛ wusu o Bakasiri k'i k'a dɔn ayiwa serma i k'a dɔn dugunin do a tɔgɔ de ko serma a labɛnnen kun do ka taa ninnu kɔni n'o y'an ka sɔrɔdaso olu bara k'a nɔbɔ u bara k'a nɔbɔ k'a dodolima Bakasiri k'i k'a dɔn minɛn minnu bɛ sanfɛ olu kɔni ɲɛ b'a la Bakasiri k'i k'a dɔn kuma min n'a nana se yɔrɔ in na sa jateminɛ nana kɛ Bakasiri k'i ɛlɛ ni an b'ale de nɔfɛ cɛ minnu fana bara k'a kɔlɔsi n'o y'a ka garde corps ye Bakasiri k'i k'a dɔn a n'olu u sina k'a sumati su dibifin na n'u ko badaw Bakasiri k'i k'a dɔn yagadi ye kasi nk'ale ni kɛnɛ karaba maa min ko b'a nɔfɛ a bi cɛ 40 bɔ k'a bɛɛ lajɛlen daji yɔrɔnin kelen la min y'an ka jamana armée ye u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ cɛ in kun bara ka ɲini i k'a dɔn ale yɛrɛ don sabula u jiginna ni ka na su lajɛ Bakasiri k'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ de don coyi an bɛ don min na ko bi Bakasiri k'i k'a dɔn gɛlɛya foyi ma y'a la sɛbɛnnikɛla ko Bakasiri k'i bamanjɛ wale a bɛ dabila cɛ wo cɛ i den b'a la muso o muso den b'a la i b'a dɔn dugulamɔɔw b'a dɔn nin b'a la nin y'u dɛmɛ b'a ye u ka essence sanna nin ye nin de bɛ t'u ka moto pièce san nin de bɛ t'u ka nin ji in kɛ a bɛɛ dɔnnen don k'a bɛɛ fa k'a ban